Furula Caladonia ka fɔ mun tɛle kɛ an ka service national des jeunes SNJ minnu bɛ formation kɔnɔna la olu ka boli kɔni kɛla n'o fɔ ko quatrième horta n'a ye ka fɔ a ta ko naaninan baaraw kɔni olu bilala sen kan ni lajɛ minnu filɛ ni a kɛla i bɛ ka fɔ a bilala mun bɛ tɛle kɛ jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goita a ka ɲɛmaaya minɛn fana kɔnɔna la ka dɔw k'a fɔ mun bɛ tɛle kɛ alamisa don la n'o bɛnna novembre tile 16 ma san 2023 yɔrɔ bɛ tɛle kɛ place d'armes 34e régiment ni o filɛ génie militaire la Bamako baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni timɛla yen nɔ ni lajɛba mun filɛ tan i bɛ ka fɔ baaraw kɔni daminɛla ni jumɛn jamana ɲɛmaa a ye wulikajɔ kɔni kɛ colonel Asimi Goita ka se ka taa ɲɛda turupuba ninnu bɛɛ lajɛlen fana kan o kɔfɛ i bɛ ka fɔ a ka kɔrɔfɔ la jamana ɲɛmaa a ma i kumakan jiginna a y'a jira k'a fɔ a bɛ hakili jigi kɔni kɛ k'a fɔ mun bɛ tɛle kɛ kun fɛn mun y'o bila ka wulikajɔ kɔni kɛ a fɔ ma ko service militaire obligatoire ka a baaraw kɔni kɛ maa man kɔni bɛ ni i ye wa faso baara sɔrɔ n'o bɛ fɔ ko fonction publique a bɛ jagoya i kan wa hakilina minnu ye o bila o la a y'olu fana ɲɛfɔ SNJ hukumu kɔnɔna la. An bɛ foli bila fɔlɔ minnu ye forobacɛ garisɛgɛ kɛr'o la n'i y'a jateminɛ san 2021 an ye liadu ta nin yɔrɔ kelen na k'a fɔ minnu garisɛgɛ mana kɛ forobacɛ hukumu kɔnɔna la n'u ka baara daminɛ u bɛ taa surasi kalan kɛ kalo 6 o hukumu kɔnɔna u bɛ surasiya baara kalan kɛ ani fasoden ɲumanya baara a n'a kanu k'o baara kɛ donc a ka kan bi an ka foli bila u la minnu y'o baara kɛ ani minnu fana y'u dɛmɛ mun y'a to an bɛ bi sɔrɔ ka nin formation kuncɛ ko ɲuman na a ka kan an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila jamanadenw na n'i y'a jateminɛ ninnu ka bi bɔli o bila ni waati min na an ka finitigiw bɛ ka se sɔrɔ banbagaciw kan kɛlɛkɛyɔrɔ la o foli fɔlɔ an b'o labila jamanadenw ye jamanadenw ka nafolo o de bɛ ta ka minɛn san ka di finitigiw ma jamanadenw ka nafolo o de bɛ kɛ ka finitigiw sara a ka kan bi n'olu ye kunnawolo sɔrɔ o kunnawolo fɔlɔ o kan ka se jamanadenw de ma hali bi an b'a ɲini jamanadenw fɛ u k'u cɛsiri u ka wuli k'u jɔ ka jamana ye sabula da ka n b'a fɔ cogo min na armée jigi ye a ka jamanadenw de n'o jigi y'a ten don min na baara bɛ gɛlɛya u ma hali bi k'u fo k'a ɲini hali bi jamanadenw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan minnu m'a faamuya hali bi an b'a ɲini fo u k'a faamuya mun b'a to jamana kelen b'an bolo jamana fana ni armée tɛ yen jamana tɛ yen hali bi an b'o foli bila jamanadenw na minnu fana bɔlen filɛ n'u na taa u ka baarakɛyɔrɔw la an b'a ɲini u fɛ u kana t'u bolo don baara min na ala k'a ɲu bolo k'a ɲini u fana fɛ u bɔra ka formation min kɛ sisan u ni mɔgɔw minnu b'a kɛ mun kan ka kɛ kelen cogo si la sabula da ka fɛn dɔ bɛ jɛ ka olu kan mun ye keleya baara ye minnu ye faso kanu baara ye minnu ye faso lafasali baara ye. O kɔfɛ minisiri bɛ tɛle kɛ an ka ministre de la jeunesse la des sports ni ale ka baara ɲɛsinnen bɛ sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ ale ni wa fasoden ɲuman yɛrɛ waleya siraw monsieur Abdul Kasim Fɔnba ale fana hakili jigi kɛ k'a fɔ mun bɛ tɛle kɛ maa kura minnu filɛ n'olu kɔni bɔlen filɛ ka formation kɔni tɔnɔbɔ kɛ ko o fana bɛna kɛ misaliya ye misaliya ɲuman anw ka jamana foroba baara hukumu kɔnɔna la ka sanga ni hakilina in ma. Ka jira k'a fɔ nin bɔliba mun filɛ nin ye k'i bɛ ye k'a fɔ a sinsinmayɔrɔ ye jumɛn ye k'i bɛ ye k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔ maa minnu yɛrɛ bɛ tɛle ka lujuratɔw la olu fana ye nin wa tɔnɔbɔ fana kɛ ka formation fana kɔni kɛ komi a fɔlen bɛ cogo min na n'a fɔ ma ko service militaire obligatoire ka bɔ yen nɔ wa service national des jeunes SNJ hukumu kɔnɔna la k'i bɛ ye k'a fɔ u ye hakilinaw ta formation in kɛla module fɛn fɛn ye ka a bɛɛ lajɛlen bɔ a sira fɛ komi i bɛ ye k'a fɔ maa minnu fana bɛ yen n'u ka kɛnɛ o farikolo la o fana sera ka a baaraw kɛ cogo minnu la. Ka jamana yiriwa mufase yirabako ka kanw kɛ kelen ye an labɛnna ka baara kɛ an ka faso Mali ye nin ye SNJ kuma ye service national des jeunes an ye kalan min sɔrɔ kalan ɲuman don an ye kalan min sɔrɔ kalan jɔlen don an labɛnna ka baara kɛ an ka faso Mali ye. Ni lajɛ in k'i bɛ ye k'a fɔ a kun cɛla ni jumɛn a fɔ ma ko défilé militaire fɛn fɛn bɛ tɛle kɛ an ka force de défense et de sécurité la olu bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn tun bɛ kɛnɛ kan olu kɔni taamala jamana ɲɛmaa yɛrɛ ɲɛkɔrɔ o kɔfɛ maa minnu fana bɛ yen n'o yɛrɛ ye wa nin tɔnɔbɔ kɛ n'o fɔ ma ko nouvelle recrue wa fonction publique hukumu kɔnɔna la olu fana tagamala jamana ɲɛmaa ɲɛkɔrɔ wa i bɛ ye k'a fɔ ko nin bɛna kɛ sababu ye kɔni ka se ka dɔ fara anw ka jamana faso baara n'o bɛ tɛle kɛ administration na k'a bila a ɲuman minɛn kɔnɔ komi laɲini tun bɛ mun kɔni kofɔ kabi lawali la wa mun fana bɛ tɛle kɛ réservistes la n'i y'a ta k'a lajɛ jamana ni a ye gɛlɛya sɔrɔ waati la ninnu fana ye sɔrɔdasiw ye minnu bɛ se ka wulikajɔ kɛ ka fara an ka jamana wolomasiri tabaw kɛ ka o dɛmɛ cogo minnu la laɲini bɛ o fana de nɔfɛ.